Mifa production jabaran filɛbagaw ani Ondu TV filɛbagaw an bɛ foli di aw bɛɛ ma ni ye aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ sigilen a y'aw bisimila an ka bi bakurubaw la an bɛna an da don fɛn min ye chani an ka égliw olu ni Moritani tun bɛ ɲɔgɔn na dolantan ni a banna fu ani fu o bɛ kɛ sababu ye Ba Maliba ale bɛ éliminer an bɛna an da don o la fɛn min ye chani hali bi jamana tɔw fɛnɛ tun bɛ dolantanw sira fɛ an b'a fɔ jaabi minnu bɔr'o kɔnɔ a bɛn'o sɔrɔ an ka nin kunnafoni kɔnɔ n'an bɔra yan an bɛ taga nansara la nin wagati in na championnat dɔw bɛ congé la nka dɔw bɛ ka tan i n'a fɔ Angleterre olu bɛ Boxing Day la tile 18 na fo ka se tile 19 na o dolantan dɔw jaabi bɛ an bolo kɔrɔ yan fo ka taga se Serie A olu de bɛna kɛ aw tulo garisɛgɛ ye bi a y'aw bisimila i n'a fɔ n kun y'a da aw tulo kan cogo min na chani ale deuxième tour o jaabiw dafara tɔn minnu qualifiera olu tɔgɔw bɔlen don ka ban i bɛ a jate minɛ Ba Maliba faso Maliba anw ni Moritani tun bɛ ɲɔgɔn na tagali o ma diya anw na o banna kelen ani kanagolo ka taga Moritani kanu na seginni o kɛra anw fɛ yan dolantan ni a kɛra dolantan duman ye sabula Mali ka denmisɛnninw u sera ka dolantan nka fɛn min ye ka bi don an ma se k'o de ɲɛ sɔrɔ an ye occasion caman sɔrɔ ka bariw gosi ka poteaux gosi un contre un vraiment denmisɛnninw garisɛgɛ ma se ka dayɛlɛ an b'a fɔ Ba Maliba Moritani bɛna anw éliminer fo Mali la yan o bɛ kɛ sababu ye n'i y'a jate minɛ anw yɛrɛ kɛrɛfɛ jamanaw la i n'a fɔ Burkina Niger n'o ye AES jamanaw olu fila sera ka u ka sebaaya sɔrɔ ka qualification sɔrɔ Mali de tun bɛ ka Mali de kɔnɔ malheureusement Mali ale tɛna na se ka AES jamana sabanan dafa chani kɛnɛ kan an b'a fɔ c'est vraiment dommage sabula ɲinifɛn kun tɛ nin ye a ka ɲi ballontannaw ma a ka ɲi championnat niveau ma a ka ɲi jamana ballontan ma chani bɛna fɔ Mali kɔ vraiment nin tɛ ko ye jateminɛw ka kɛ fɛn minnu ma ɲa yɛlɛma ka se ka don olu la don n'a nataw kɔnɔ pour que nin fɛn sugu tɛ se ka an sɔrɔ cogo min na an b'a fɔ fɛn min ye Mauritaniens ma félicitations k'a fɔ Mali denmisɛnninw ma di courage don wɛrɛw u ka se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la sabula dolantan Mali ka fɛn don a ka di maliyɛn ye kosɛbɛ donc ni gɛlɛya sɔrɔla tan vraiment a bɛ jouer mɔgɔw kan i n'a fɔ n kun y'a fɔ ɲɔgɔnna cogo min na fɛn min ye deuxième tour ale jaabiw la Soudan ale ye sebaya sɔrɔ Éthiopie ka 2-1 Nigeria Togo banna fu ani fu Cameroun République centrafricaine banna 2-1 ka taga centrafricaine kanu na fo Cameroun fɛ yen nɔ Zambie Mozambique ale dolantan bɔra dugɔ kɔrɔ fɛn min ye Rwanda Soudan o banna 2-1 ka taga Rwanda kanu na Burkina Faso ye sebaya sɔrɔ Côte d'Ivoire kan o dolantan o banna fɛn min ye 2-2 Ngoyina sa Burkina ale 4 ani 3 ale y'o kɛ Côte d'Ivoire la fɛn min Guinée Bissau Guinée o banna 2-1 Nigeria Ghana o banna 3-1 RD Congo Tchad o banna 3-1 Angola Lesotho banna 1-0 ka taga Lesotho kanu na Sénégalais sebaya sɔrɔ Libéria ka 3-0 Madagascar Eswatini 1-0 ka taga Eswatini kanu na Congo ale sebaya sɔrɔ Guinée équatoriale ka 2-1 Uganda Burundi 1 ani kanangolo i n'a fɔ n y'a fɔ a ɲɛna cogo min na Mali ale ni Mauritanie olu dɛsɛra ɲɔgɔn na fu ani fu an bɛna tubabula n'an nana an bɛna Boxing Day la sa olu ka o dolantanw an b'a ye tile 18 n'an jaabiw la Manchester City Everton o banna 1-1 Newcastle Aston Villa o banna 3-0 Nottingham Forest ale sebaya sɔrɔ Tottenham ka 1 ni kanangolo Bournemouth Crystal Palace fu ani fu Chelsea Fulham 2-1 Southampton West Ham 1 ni kanangolo Wolverhampton Man United 2-0 Liverpool Leicester 3-1 Brighton Brentford banna fu ani fu Arsenal ale ni Switchfang Town o banna 1 ani kanangolo o kɔfɛ tile 19 jaabiw la sa fɛn min ye Leicester Manchester City o banna 2-0 ka taga City kanu na Everton Nottingham Forest 2-0 ka taga Nottingham Forest kanu na Crystal Palace Southampton 2-1 Tottenham Wolverhampton 2-2 Fulham Bournemouth 2-2 fɛn min ye Ipswich Town ale ni Chelsea kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Man United Newcastle Aston Villa Brighton Brentford Arsenal olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen classement na sa jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Liverpool bolo kuru 45 Nottingham Forest kuru 37 Arsenal kuru 36 fɛn min ye Chelsea bɛna jɔyɔrɔ 4 na kuru 35 Man City bɛna jɔyɔrɔ 5 na kuru 31 jɔyɔrɔ 6 na Bournemouth kuru 30 Leicester City bɛ jɔyɔrɔ 18 na kuru 14 fɛn min ye Ipswich Town
jɔyɔrɔ 19 kuru 12 Southampton b'a kuncɛ kuru 6. Angleterre meilleur buteur ale ye Mo Salah bi 17, Erling Haaland bi 14, Cole Palmer bi 12, Alexandre Isak bi 11. Meilleur passeur o ye Mo Salah a ye pasi 13 kɛ, Bukayo Saka bi 10, Antoine Robinson bi 7, Amad Diallo bi 6 fo ka se Cole Palmer bi 6. Serie A la sa tile 18 jaabiw la Empoli ale bina Genoa ɲɔgɔrɔ 2-1. o kɔfɛ Parme seba sɔrɔ Monza ka 2-1. Cagliari bina Inter ɲɔgɔrɔ 3-0. Lazio ale ni Atalanta dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1. o kɔfɛ Udinese Torino olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 2-2. Naples ale ni Venezia o banna 1-0. Juventus Fiorentina 2-2. Milan AC Roma o banna 1-1. fɛn min comme ale ni Lecce bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, Bologne Hellas Verona olu fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. o kɔfɛ sa classement bɛ cogo min na, jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Atalanta bolo kuru 41, jɔyɔrɔ filanan Naples kuru 41, jɔyɔrɔ sabanan bɛ Inter bolo kuru 40, Lazio kuru 31, jɔyɔrɔ naaninan jɔyɔrɔ duurunan bɛ Fiorentina bolo kuru 32, jɔyɔrɔ wɔɔrɔnan Juventus kuru 32, jɔyɔrɔ wolonfilanan bɛ Bologne bolo kuru 28, jɔyɔrɔ 18nan Cagliari a jɔyɔrɔ kuru 14, jɔyɔrɔ 19nan bɛ Venezia bolo kuru 13, Monza bɛna jɔyɔrɔ 20nan na kuru 10 o bɛ ale bolo. ye meilleur buteur o ye Matteo Retegui bi 12, jɔyɔrɔ filanan bɛ Marcus Thuram bolo bi 12, Moise Kean bi 11, Ademola Lookman bi 9, meilleur passeur Nuno Tavares bi 8, Ademola Lookman bi 5, Charles D bi 5 fo ka se Alexandre Bastoni bi 4, pasi 4 ale y'o kɛ. N'an bɔra yen an bɛna fɛn min ye Bundesliga la, olu ka tile 15nan jaabiw la sa. Bayern de Munich ye sebaya sɔrɔ RB Leipzig kan 5-1. Stuttgart ale ni Saint-Paul o banna 1-0. Eintracht Frankfurt bina Mainz ɲɛkɔrɔ 3-0. Helsinki 5, Augsburg 1, Werder de Brême 4, Union Berlin 1. o kɔfɛ Werder de Brême 4, Union de Berlin o ye 1, Hoffenheim Mönchengladbach 2-1, Leverkusen Fribourg 2-1, Bochum Heidenheim 2-0. o kɔfɛ Wolfsburg ale bina Dortmund ɲɛkɔrɔ 3-1. yen classement na Bayern bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 36, jɔyɔrɔ filanan bɛ Leverkusen bolo kuru 30, Eintracht Frankfurt kuru 27, RB Leipzig kuru 27, Mainz kuru 25, Dortmund kuru 25, Werder de Brême kuru 25, Mönchengladbach kuru 24 o b'ale bolo jɔyɔrɔ 8nan na. yen nɔ sa jɔyɔrɔ 16nan o bɛ Heidenheim bolo kuru 10, jɔyɔrɔ 17nan bɛ Holstein Kiel bolo kuru 8, jɔyɔrɔ 18nan o bɛ VfL Bochum bolo kuru 6. meilleur buteur Harry Kane bi 14, Omar Marmoush bi 13, Jonathan Burkadi bi 10, Jamal Musiala bi 9, Patrick Schick bi 9, Tim bi 9. meilleur passeur o ye Florian Wirtz bi 7, Marvin bi 7, Omar Marmoush bi pasi 7 fo ka se Vincenzo Grifo pasi 7. Ligue 1 français la an b'a da o tulo kan k'a fɔ olu ka jɔyɔrɔ 16nan na dolantan kelen kɛr'o la ka ban. Monaco ale bina PSG ɲɔgɔrɔ 4-2. o kɔfɛ sa Nice Rennes olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, Saint-Étienne Reims olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, Lille Nantes olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, Lyon Montpellier olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fo ka se Strasbourg Auxerre olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, Angers Brest olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, Lens Toulouse Marseille Le Havre olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. o dolantan ninnu bɛna kɛ ka bɛn janvier kalo tile 3 ma, jumadon dolantan ninnu bɛ daminɛ, a bɛ kuncɛ dimanche. classement jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Paris Saint-Germain bolo yen kuru 40 o bɛ ale bolo. meilleur buteur Jonathan David bi 11, meilleur passeur Joao Neves pasi 6 o y'o kɛ. Espagne olu fɛ yen nɔ match en retard o bɛ kɛ ka bɛn janvier kalo tile 3 ma. Valence ale ni Real Madrid olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. o kɔfɛ tile 19nan dolantanw na sa, Rayo le 10 janvier ale ni Celta Vigo bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, Deportivo Alaves Girona, Valladolid Betis Séville, Espanyol Leganés,
Sevilla, Valence, Las Palmas, Getafe, Atlético Madrid, Osasuna, Real Sociedad Villarreal. Yen sa joro folo obe Atlético bulu kurubina nikele Real betugala kurubina Barça betugala kurubi saba ani sheki. Meilleur buteur Robert Lewandowski bitan ani woro. Passeur décisif Lamine Yamal passi konoton. Voilà, ni ne kɛra tulo garisɛgɛ ye aw ka sport la bi aw k'an bɛn wagati wɛrɛ ni Ala ma basi kɛ.